TV Anwar Flebati ani muso amba foko au bismillah aka donkiwaro kononana. Médiateur de la République aka sikafo ani aka wulika jow bisenani wakatina wala sa jamana ka lasigi ni abina ke jamana don ka bulodi nyoma nuka benyonya hukum kononana o baraw nyeblaw be sina ambe watimina nafobi. Pakistan ka ufe sufi ma dama bonana unila sewan kononana o kera dusma kasaba Pakistan kononana ngauka gulumasri taba wono kanana wulika joke ninka ta ikadon dankari kudugu kebagawla farkulo nyene je no e Ligue des Champions africains o baraw bina damine karinata février kalo avec le temps ani kononton samba fla santa ani wolonvla mi stade malien de Bamako ani AS Real. Communauté musulmane des Soufis du Mali, guide spirituel à Nyamogoba, El Hadj Cheikh Soufi Bilal, aye tashiblake kanyeshi Pakistan Soufi munu bonana unila kasababuke ngania juguya kewali min kera mugu peren ninga utu selila Allahu Ta'ala batolila misri kononana o dusma kasami nabe Pakistan be wati mina nafobi El Hadj Cheikh Soufi Bilal aye do donge ka tashiblake kanyeshi ni Soufi uma fo Pakistan jamana kononana ninga do donge maamunu bonana unila ka doke ofuruya aninka fara ma jugino ka doke uluka keneala aywa ya jira ka fo ni bara min fleni ale ko ni meni bara kon ngania bele jelena ka jira ka fo ni ko inte ben ani kilia wal maslamia bara o dote ni bara nye ga mimbe alefe ave jema bele jine ule kata ben ani kilia ma Mali kono médiateur de la République abe la sigi munu ni abe o wulika jo mini o e ka don jamana ka la sigi ba mini abe sena ni abina ke dona annatawla ni odi jamana don ka bulodi nyogoma ani uka ben anuka kilenya sira Baba Akiba Haidara opposition ni odi fanga sinamaton mauye oluk me kene kononana ni nyogonye ba yella adna lanyinu sabatiwa ina fo anyina akor kono kasoro fendo lanyina akor kono mungo ni mobo asrafi ina fo munyera kanka ujo rola ni uluye accord signé du folo de kanko ujo rola article bidurna wala sa ben ani keleya kase ka sabati article binani ani worona sigido kas kodo kasigi 5 ans mum bi yurgu kele do kasigi 5 ans mum fana bina sege luke munyeshina adama denya tabulo ma dankari min kera adama denya ani yurgu na fo fagali jugu bingali min kera musoka yella abinna akalla nyinu sabati wa na fo abe akor kono chwame ni ukoma nyenyinu nyema soro mamu yere yu bolon no bla 7 lu yere ka klenya anu ko horonya article bidurna kono article binani ani worona jegludo kasigi mimbi sege luke ani jeglu ba maliko nani maliko ka mumina sege luke ko munkera fagali jugu binganu munkera musoka ani dankare min kera adama denyala na adama dewna jien kono obseka don chwari Mali kono opposition no ye fangasina luba nyini ben ani keleya ni horonya okaseka sabati wo ubi bamancha wolo ubokon famiye drogue fere ani banditisme mbike ubabe kon fangasina ulu ya iraka fo fami wala sa benkana gelami be anga jamana kono obseka nya tugwami abinya fo akasoro nyogonye boka kabe fo mi mako concertation nationale ni jamana kono dum kilinkil na beka yere sora kono ka ye akono ka Mali fam pele jelena wala sa ben ani kelea fami mumbi an la fasa ni maraire de la ben abi sabati jamana en kono
bi samedi février kalo tile 18 san 2017 o ye Gambikaw ka san 52 yɛrɛma hɔrɔnya tali ɲɛnajɛ ye Gambi kɔnɔna na. An ka lajɛli kɛ. Bi donba ye Gambi jamana kɔnɔ ɲɛnajɛw sigira sen kan sɔgɔmada in na u ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ ɲɛna u ka faba kɔnɔ n'o ye Banjuli Adama Baro ale mun ye u ka jamana ɲɛmaa kura ye nin ye ale ka san yɛlɛma ɲɛnajɛ tako fɔlɔ ye nin y'a sigiko fɔlɔ ye a fɛ a yɛrɛ kan ka laseliw dɔ kɛ laseli mun ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen kelen don k'a kɔnɔ u ka jamanadenw fana kelen don ka laseli in kɔnɔ sabula a ma jɔyɔrɔ foyi fin politiki ko gunaku la sani a ka kɛ jamana ɲɛmaa ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan u ka fasodenw kelen don k'a kɔnɔ jamana bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ a bɛ se ka o gɛlɛya in wuli ka bɔ yen cogo min na Senegal jamana ɲɛmaa n'o ye Macky Sall ye wele bilalen don ale ma kɛrɛnkɛrɛn la a kana nin ɲɛnajɛ in na sabula Adama Baro a bɛna folikan ta ka Senegali sɛgɛrɛ ka Senegali fo k'u waleɲuman dɔ ka bonyamaseginkaw ye sabula wagati min na manganin dɔ tun b'u ka jamana kɔnɔ n'a manganin kuntala ma janya kosɛbɛ sabula maa mun tun bɛ yen n'o ye Yaya Jammeh ale tun ma sɔn ka bɔ fanga la nka kɔfɛ a tilala ka jɛ ni a ye Adama Baro ale tun bɛ Senegal jamana de kɔnɔ o waati. Khalifa Sall ale ye Dakar maire ye a ye jalakili kɛ ka taa ka ɲɛsin Senegalkaw ka jamana ɲɛmɔgɔ ma n'o ye Macky Sall ka jira k'a fɔ a kɛlen bɛ ka degun lase ale ma degun min sababu sɔrɔla politiki ko hakilinaw kɔnɔna na. Dakar n'o ye Senegal faba ye u ka mairie bulon sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na u ka jamana maaw fɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan u ka maire ba yɛrɛ n'o ye Khalifa Sall ye an bɛ don min na i n'a fɔ sisan ale de ye Dakar maire ba ye u ka jamana ɲɛmaa n'o ye Macky Sall ye a y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi Macky Sall kelen don ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka taa ale juguya la ani maa minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a kelen don k'olu bila ka taa ale juguya la u ka gouvernement kɔni y'a jira k'a fɔ maire ye kuma mun fɔ o kuma in kɔni ye kuma wɛrɛ de kuma mun nana fɔ Seydou Gueye fɛ ni ale bɛ kuma gouvernement tɔgɔ la ale y'a jira k'a fɔ u ka jɛkulu mun bɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛ n'an ko ma inspection générale de l'État olu de ka baara ye ka fɛn bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ musaka minnu bɛ don an bɛ don min na i n'a fɔ sisan mairie maaw fɛ olu de b'o sɛgɛsɛgɛ o fana bɔlen kɔfɛ a y'a jira a ka kuma kɔnɔ k'a fɔ u ka sɛgɛsɛgɛli dan tɛ Dakar dɔrɔn ye n'o y'u ka faba ye a y'a jira k'a fɔ mairie wɛrɛ fana bɛ yen u ka jamana kɔnɔ u ka sɛgɛsɛgɛliw b'o o fana kan Khalifa Sall joakun tɛmɛnen maa mun yɛrɛ b'a dɛmɛ a y'o ye an bɛ don min na i n'a fɔ sisan n'o ye député maire Barthélémy Diassi ye u nana ale ɲangi san 2 ka so o b'o kɛ san 6 a jira k'a fɔ a b'o o fana kɛ ka sababu kɛ bingani wale dɔ sɔrɔ politiki ko bunaku la u ka mairie la o kɛra san 2011 waati n'i y'o o ta k'a lajɛ a jira k'a fɔ maa mun bɛ se k'i kɔda Macky Sall kɔ la jamana ɲɛmaa kalafili mun kan ka bɛn san 2019 ma o cɛ dɔ don. Maa ba caman bɔra ni ka nisɔgoyatama boloda nisɔgoyatama min taara ka ɲɛsin Américains ka jamana ɲɛmɔgɔ ma n'o ye Donald Trump a ye hakilina min ta ka ɲɛsin a ka dɔn a bɛna kogo o jɔ Mexique ale ni Amérique jamana ni ɲɔgɔn cɛ o nisɔgoyatama kɔni o taara ka ɲɛsin Donald Trump ma Mexicaw fɛ. Kilomètre 1 cɛ o de bɛ Mexique ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan maaw bɔra k'u ka taama boloda k'a jira k'a fɔ maa minnu n'olu minɛra Amérique jamana kɔnɔ ni tile laban ninnu kɔnɔna la u b'u dɛmɛ ka sababu kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Amérique bɛna ni maa ninnu gɛn ka bɔ Amérique jamana kɔnɔ k'u bila ka taa Mexique o fana bɔlen kɔfɛ taamalikɛlaw u y'a jira k'a fɔ u ka taama kɔnɔna la kogo mun kan ka jɔ Mexique ni Amérique ni ɲɔgɔn cɛ Donald Trump ka maaw fɛ u ma jɛ ni a ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi Amérique kunnafonidi sɛbɛnw caman nana laseliw dɔ kɛ u ka bɔliw kɔnɔna la ka jira k'a fɔ Donald Trump n'a ka baarakɛlaw u bɛ fɛ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan cɛden 100 ɲɔgɔn na ko olu bila walasa i b'a ye k'a fɔ olu ka tɛgɛ kɛ maa minnu b'u ka jamana kɔnɔ ni sɛbɛn to olu bolo k'u gɛn ka taa u fa jamanaw kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛn la Mexique a jira k'a fɔ o maa ninnu tɛgɛ kɛra u caman na kunnafonidilaw u ma da o fana ma koyi u y'a jira k'a fɔ sɛbɛnw dɔ de dir'u u ma o sɛbɛnw de b'o jira nka n'i ye jamana ɲɛmaa ka maaw ta k'a lajɛ n'o ye Maison Blanche maaw ye olu kɔni ma sɔn ka kuma a ko la olu y'a jira k'a fɔ ko kunnafoni kolon de bɛ ka cari nin ko bɛɛ lajɛlen na. Pakistankaw fɛ min ye dusumakasa ye o bɛ Pakistan kɔnɔna na bɛ waati min na n'a fɔ bi ka sababu kɛ sufi maa minnu bɔnɛna u ni la ka sababu kɛ kɔnɔna juguya mugu pɛrɛn
min kɛra sababu ni maa caman bɔnna u ni la sufuw la Pakistan kɔnɔna na nka u ka golomasiri tabaw n'o y'u ka finitigilakaw ye u ye wuli ka jɔ kɛ ni ka fɛɛrɛ kɛ u bɛ se ka dankari ni dantɛmɛwale tigilamɔgɔw la cogoya min na Pakistan. Wagati min na dɔ bɛ ka fara maa sataw kan sabula kunnafoni fɔlɔ minnu dira a yira k'a fɔ maa 88 olu de bɔnna u ni la. An bɛ don min na i n'a fɔ sisan Pakistan u ka sɔrɔsiw ka ɲɛma a ye kunnafonidilaw kunnafoniya k'a yira k'a fɔ banbanci 100 ɲɔgɔnna u y'olu de fa. A yira k'a fɔ maa caman tuguni fana u ye tɛgɛ kɛ olu la sabula sɔrɔsiw kelen don ka wuli ka jɔ boloda ka taa banbanci ninnu juguya la minnu nana bingani wale ta ka sufuw sɛgɛrɛ alamusadon sufɛ u ka batokɛyɔrɔ la. N'i ye Pakistan ta k'a lajɛ olu kɔni ni Afghanistan ni ɲɔgɔn cɛ u y'o datugu. A yira k'a fɔ maa minnu n'olu bɔnɛra u ni la u taara olu su don kunu jumadon o ye silamɛya donba dɔ ye. Sɔrɔsiw olu kɔni ko alisa u bɛ u cɛsiri walasa lakana ka se ka sabati gouvernement maaw ka laɲini kɔnɔna la. An bɛ don min na i n'a fɔ sisan sabula gouvernement y'a yira k'a fɔ u bɛ fɛ ka fu siri banbanciw ka bingani walew danna. U bɛ fɛ fana i b'a ye k'a fɔ taabolo fɛn fɛn bɛ yen n'o ye diinɛ taabolo bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka taabolo kɛ ka sɔrɔ tɔɔrɔ ma ta ka maa wɛrɛ sɛgɛrɛ. Farikolo ɲɛnajɛ sira kan Ligue des Champions ale baara kunfɔlɔw baaraw bɛna boloda. A baarabaw bɛna boloda kari nata min bɛ bɛn février kalo tile 19 ma san 2017 nka i k'a dɔn k'a fɔ Stade Malien ani ka fara a jɛɲɔgɔn AS Real kan. An ka tɔn fila ka bɔli kɔnɔna la a ma ɲɛ u bolo. An ka dulanci tɔn min bɛ yen ni an ko ma Stade Malien de Bamako olu dasira kelen ani Kanangolo Baraka Yung contrôleur Liberia jamana kɔnɔ olu ka tɔn fɛ. AS Real de Bamako olu ka dulanci bana 240 olu ni dulanci tɔn mun tun bɛ ɲɔgɔn na Rivers United o Nigeria dulanci tɔn ye. Nin tɔn fila ninnu n'o ye Mali tɔn ye sini kari don u kan ka sebaya sɔrɔ jagoya la sabula n'a ma ɲɛ k'a fɔ u bɛ fɛ ka taa ɲɛ f'u ka sebaya de sɔrɔ jagoya la. An ka Blande Bamako n'o ye Stade Malien an bɛ don min na i n'a fɔ sisan kabiri ni jɔnjɔn in daminɛra olu ma deli ka dan nin yɔrɔ in na fɔlɔ. N'i ye AS Real ta k'a lajɛ olu ta hali n'olu ma sebaya sɔrɔ jagoya la u bɛ se ka filani binkɛ 1-1 n'o kɛra olu bɛ se ka taa ɲɛ. Stade Malien ani Real de Bamako n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ sini dolanci kɔnɔna la u bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan walasa dolanci wɛrɛ u ka se k'o boloda cogo min na. N'o kɛra 11 créateurs ni joliba olu na danaya ta ka da u yɛrɛ kan 16e de finale kɔnɔna la jɔnjɔn mun bɛ yen ni an k'a ma Coupe de la Confédération africaine. TV Anwar filɛba cɛ ani muso an bɛ aw fo a ka filɛliko ɲuman na nin de kɛra aw garijɛgɛ bi don kibaru kɔnɔna na an b'a fɔ aw ka mɛn ni ɲɔgɔnna sigida wɛrɛ.